Anga jamana ko kan kibarew la ama adamne bini an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan fɔlɔ hanfala ye parce que dɔgɔtɔrɔso ɲɔgɔndan min bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san o san ɲinanta yota de bɛɛ dan dɔgɔtɔrɔso min bɛ bi n'o ka dɔgɔtɔrɔsoya baara dafalen don a fɛ n'a bɛ kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o ye yota dɔgɔtɔrɔso i b'a dɔn olu b'a fɔ k'olu bɛ ɲɛ furakɛli de kɛ kununko mɛ kalo tile 11 dɔgɔtɔrɔso ka ɲɔgɔndan jaabi ale bɔra min ye yota ye ale de kɛra fɔlɔ ye kuru 165 ka fala ye olu ye 148 sɔrɔ mun dar'u kan o ye hôpital du Mali ale kɛra filanan ye Kati dɔgɔtɔrɔso o ye jɔyɔrɔ sabanan o ta kɔkan kibaruyaw la sa burukinabew y'a yira kununko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye bagan bɔli kɔni olu fɛ yen ko jɔra ko fɔ waati min wala ale tɛgɛnɔ bilara ka minisiri damadɔw fɛ minnu bɛ jagoko kunna sɛnɛko kunna ale ni sɔrɔ minisiri olu ye sɛbɛn fasiri sa ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko bagan kɔni tɛ bɔ burukina ale da fɛ tuguni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ ka fɔ waati min nizɛrikaw fɛ yen olu fana ye a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye nanzara kunnafonidilaw ye ko ka olu dulɔw fɛ yen u ka observateur bɛ yen n'o observateur national de la communication ONC n'o ɲɛmaa bɛ Ibrahima Mamso Jalo bolo ale y'a yira sibiri don sa ko o kunnafonidila ninnu kɔni ka kunnafoni Niger jamana kan o ka jɔ fɔlɔ kunnafoni gafe minnu don 9 don a bɛɛ lajɛlen ye nanzaralakaw ta ye k'u ka baara jɔ nin waati in na Nizeriyakaw fɛ yen diinɛ batobaw ale ni wajulikɛla Nizeriyaka dɔw fala ye 10 olu kɔni tununnen don fɔlɔ waleya ninnu kɛra ka kɛ ni yɔrɔ min ye a bɛ fɔ min ma sa ko Lac Tchad o masuruna la sa waleya cɛjugu in kɛra ye a dun yɛrɛ la fana ka fɔ sa ko Tchad wolomasi taw ye gosili kɛ ka ɲɛsin Bamajɔ ni Jugawale kɛbaw ma yɛlɛma maa kofɔlen ninnu b'o o la wa u t'o la wa ɲininkali to min bɛ o yɔrɔ la nin waati in na Faransikaw fɛ min ye Nicolas Sarkozy ye i b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ kaso la fala ye kasoladon min don tuma dɔ la u b'a minɛ tuma dɔ la a bɛ taa a ka so nka nin waati in na sa a ye wele de k'a fɔ ma ko appel ko cour d'appel k'a lajɛ sa k'a fɔ ko ale sen tɛ maa minnu ye jɛra ka bɛngali kɛ ka ɲɛsin jamana musakaw ni fɛnw ma min ye cour d'appel ye ale ko kiiri tigɛ ko fɔlɔ min kɛra ale tɛ se ka i pan o kunna ale bɛ dan o ma fala cour d'appel filɛ nin ye n'i taara yen i kiiri ko fɔlɔ min kɛra ale bɛ se ka dɔ de bɔ a tɛ se ka fɛn fara a kan bon maaw bɛ ban ka taa ye mun na parce que u b'a fɔ ko tuma caman u man teli ka première instance ale sɔsɔ o de la maa caman tɛ sɔn ka taa la u b'a fɔ ko bon parce que ni i pan o fana kunna sisan ni cour d'appel fana y'a ka kiiri bɔ k'a bin jaabi bɔ k'a bin n'i ko k'i ma jɛn n'o ye n'i taara cour suprême na kiiri tɛ kɛ yen maa ti wele ye dɛ ale b'a fila de da ɲɔgɔn kɔrɔ première instance deuxième instance jumɛn ka ɲi ale b'a ka sugandili de kɛ o la maaw t'o de faamu kiiri ko la sabu u b'a fɔ k'an ye appel kɛ k'a ma abuti appel abuti ka gɛlɛn dɛ fala ye a ma nɔgɔn nka ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Espagne kaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta sabula toto kinda bana ale ni ɲinɛ kinda bana fala ye o min yera pankuru bato dɔ kɔnɔna na k'a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya bi Espagne kaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigana 2 yera kɛrɛnkɛrɛnnen la Américain ani Faransi muso dɔ ko olu kɔni ko banakisɛ in yera olu la olu bɔra pankuru in kɔnɔna bato in kɔnɔna na k'olu na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa u bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na min ye Irankaw ye u ko k'olu bɛna taa kɛlɛ b'an bolo ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka u ka sɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu kumana n'olu ma olu ka di u ma min ye o laɲini min kɛra Iran fɛ ko Trump kɔni ale ma sɔn o ma fɔlɔ sabula Iran bɛ ka min ɲini o ti Trump sago ye nin waati in na nin fɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen filɛ nin fala ye o ye taji sɔngɔ yɛlɛ tuguni ni basigi tɛ yen dɔrɔn taji bɛ yɛlɛ de o n'u ye sɔnnɔgɔya kɛ taji bɛ jigin donc nin waati in na Iran ni États-Unis ko kuma ɲɔgɔnya bɛ sen na min ye irisiw yɛrɛ ka lasigidenw y'a yira sa Pakistankaw ka jamana cɛ siranabɔ minisiri ale tun bɛ irisilakaw fɛ ale y'o kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma ko maa ka bila u kunna ko kuma ɲɔgɔnya bɛ yen dɛ ko wa fana ko ɲɛ bɛ nana sɔrɔ a la États-Unis ni Chine min ye États-Unis jamanakuntigi ye n'o ye Donald Trump ye ko ale ye wele bila Xi Jinping kan yaasa u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɛ kalo tile 13 n'a tile 15 ka hakilina jigi kɛ sa ko Chine ni u bɛ se ka kuma cogo min fɛɛrɛba minnu bɛ yen ani degunba minnu bɛ yen u bɛ se ka kuma olu kan cogo min na min ye bana jugu in ye hali bi fala ye toto kinda bana ni ɲinɛ kinda bana n'a bɛ fɔ ma ko antivirus ko ale kɔni yera Faransika dɔ la min tun bɛ bato in kɔnɔna ni muso don maa kofɔlen ale nana Faransi jamana kɔnɔ nka min ye Faransikaw yɛrɛ ka minisiri min bɛ kɛnɛ ko kunna n'o ye Stéphane Rissi ye ale ko nin ye maa 22nan ye Faransikaw fɛ bana in bɛ min na han a carinni u bɛ ka siran o de ɲɛ kɔkan kibaruyaw n'an bɔra olu la
an b'a yira sa k'a fɔ bi